43 30 40, choisir Radio RFM pour la promotion de ses produits ou activités, c'est choisir le meilleur canal pour impacter rapidement la cible visée. Radio Futur Média, toujours présente au cœur de l'actualité nationale et internationale. Foli ani tani amasi ana bagabela jele masa jamana in kono ani jamana in kokan wala kula dona ka foko antia blaro mina amesigin kana tay bi ko antino blada grindala bitay hakli jagabo hakilla jigin wa ni kibara me dugula oye ka fosa mali koni ko fem yeshene no ama oye ko amna taka kla jomna kla ko njumana munana no oye awa kuma tna ko bi shini ko e bajene ka lefe nalo irana na o asro kurambe oh ni kurante ko lameje kulu bi se ka andeme ni gasoil kone sa ote ko ka demeke walma ka demeke sa demeke ke numéro mina o 79 08 36 34 malkaw an koni anya an karaba ka se kana bi kelikele ke ka sabu ke kelikele keli no émission ya amano sisan malola ni kurambia e ba soro srati soro ka sabu ke ko tajite mala ne taji restaurant ba soro ko kuran reference o ka fo ki bina boyere la ko ka émission ke parce que on mi ma amolo aywa ni kle ko numbara be se ka o ba bege sawte mais ni kle ma bok mala be gela lo émission de so wala fala alors yo nga bla bla fala me kle fe jangan to so wala fala la incha ba majiga ka fo ko kele wala ma gela me fala la ko gela na tawro majiga ko mais mi kuma di nimbela ode jamana kono don kunga ke munu bi se ka nyero soro kelena do egba mamtu jarani yeso re lodi bi se ka no awre ngoni do nyinga do bulo ko jamana kono jorote kelela de o chamanga famille bo ka kodo masi ka nyedo masi ka fu masi ore kama afora walma anyame Niger jama kantigi da ko an dafa jamana dola ko do nana sigi do ke dibi la sigi do ke janfa buloma ko ya sa o se tuko mena ka malita ka claro nani ko la Niger ani Burkina pol kana ke we franyon kan ko lu maradi moduma bon ka claro nani mo se ka foko kuma korodo comme mo se ka foko kuma kurado parce que malik claliko la kuma chama fura ka combiner la république de l'Irtameo la république de Tumujikao oni unala mi foko sayna ko azawad ko o bela jelen ko fe metalike masla ko kuma na fo wakati dola nimbe klala ko mir nawde yewo mo to jarani ki mango bi de ba ke sanworo ye yere wolo bi nasro antume tonko klela bitume yere wolo ke sanworo de me yere wolo ka sigi kabi 2014 ala mere bafla antan nani kabi wo kana bafla antan duru ton do sigira en fait minana wole ka foko maltekla me fami fiedron au mai 2015 ni ibina ka fo en flow 100 ans ne fenela tellement que le temps part vite oh 100 ans ko fe malikla ko kuma bena trunko da pampa keneka yo mon dieu je ko fam donné c'est pourquoi il va y a dit
an ka tɔnw kɔnɔ yirisun c'est à dire que kɔgɔjukɔrɔ sumaw ninnu kɔnɔ n'i taara maliden fanba ka kumaw jateminɛ bi i b'a sɔrɔ nin kuma ninnu t'u da quoi a t'u da a kana k'i kɔnɔ ko dɔwɛrɛ don dɛ u t'a dɔn de o de kama salon ka kɛ ni biɲɔgɔndɔ ye bi y'a san kelen nin ye o y'a sɔrɔ caman t'a dɔn ko gɛlɛya bɛ na ne nana fɔ yɛrɛwolo ka kɛnɛ kan n'o ye a ka san 5 sigili kɛnɛ kan a ka san 5 anniversaire san 5 san yɛlɛma e bɛna ye k'a fɔ o ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔnna jɛra senfɛ ne nana fɔ malidenw n'an ma ɲala ma ɲi dɛ munna bawo caman bɛ nin kɛlɛ ninnu kɔnɔ olu da ka don maliko la o kɛra 2020 caman da ka don maliko la o kɛra wulikajɔ min kɛra i bɛ ka nɔ kan ye caman da ka don maliko la o kɛra sangawuli minnu sɔrɔla kɔsani na sinon m'a dɔn ko maliko kɛlɛkɛlaw tɛ ne b'u dɔn ne ko di ma ne y'u dɔn ni min ye o y'a fanba o de bɛ mali danga wa n'i y'a kɛ malo bi danga bon u b'a fɔ de ko n'i y'a kɛ maliko danga b'i kɔ quoi ne y'u dɔn n'o de ye dɛ ni m'u dɔn ni maliko dɛ wa ne b'a dɔn o tɛna maliko kɛ fo ka diɲɛ wuli mais ni sangawuli wulila a bɛ ye sangawuli de ye sangawuli negebɔ tɛ yan maintenant nana fɔ n ko n'an ma ɲa la a ma ɲi munna parce que n'i y'anw ka ko ta ka jigin i b'a ye ko an y'an ka ɲɛnamaya tila bɛɛ kɛ nin kɛlɛ in na ɲɛnamaya tila cɛ an ye waatini min ye diɲɛ kɔnɔ n'i y'anw si ta bi n'i ye ne si ta ka tila yɔrɔ 2 han tilayɔrɔ 1 ani tila y'o kɛ nin kɛlɛ in na bon i bɛ se k'a fɔ kabi anw san 12 ka na san 13 san 15 nin ko in an bɛ k'a ɲɛɲini farafinna ɲɛta an bɛ k'a ɲɛɲini farafinna cɛbaw n'a musobaw farafinna den minnu cɛsirila farafinna ko ye an bɛ k'u ɲɛɲini u ka kow dɔn quoi donc k'a daminɛ o wagati ka na fɔ sisan na i b'a ye k'a fɔ ko ni y'an si tilayɔrɔ 2 ye tilayɔrɔ 1 ani kɔjan an y'o de kɛ nin na quoi donc an ye min kɛ nin kɛlɛ in na diɲɛ kɔnɔ a ka ca n'an si tilancɛ ye o la an tɛ se k'a minɛ n'a fɔ dɔw bɛ k'a minɛ ni miɲɛto y'a minɛ n'a ye cogo min na o de kama n y'a f'i ɲɛna n ko kabi 2007 an nana wuli k'a fɔ ko an tɛ fɛ américains ka kɛlɛbolo ka na an ka jamana kɔnɔ an dun bɛ ka ŋunuŋunu kumaw mɛn k'a fɔ ko américains ka kɛlɛbolo walima u ka kɛlɛdaga ko bɛna se ka sigi an ka jamana kɔnɔ tugun an bɛ yan mɛn k'a fɔ kabi 2014 k'a fɔ ko mali kɔnɔ walima 2012 kabi tiɲɛnikɛlaw bɛ bɔ libi kɔnɔ k'a fɔ ko min ɲɛsinnen don mali ma o de ye k'a fɔ ko mali bɛ tila ye ka b'o waati an nana hakililaw ta fo ka na 2014 san 2 kɔfɛ k'a fɔ ko mali tɛ tila ka na kɛlɛ kɛ ka sabu kɛ a yira ko accord dɔ min yanganen kun don an kunna k'o siratigɛ la an b'a ye n'a a nana sigi sen kan maliko bɛ to a la k'o kɛlɛ an sen kɔrɔ an bolo kɔrɔ k'a kɛlɛ ɲɛ 40 bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ tɔɔrɔ tɛ ma dan k'a kɛlɛli la ɔ ala nana kɛ yɛrɛwoloko de na b'o kɔnɔ tuma min na a bɛ ye ko mali tɛ tila o ka kɛlɛ yubayubara parce que mali tɛ tila kun ka laɲiniba ye min ye accord kana se ka tɛmɛ mais malidenw ma foyi kɛ a donni ma pour que accord ko kana sigi sen kan malidenw ma se ka bɔ ka ɲɛda kura foyi ta minnu tun bɛ accord ko ɲɛma olu ma dɔwɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ komi aw ko ko mali kana tila et puis k'a fɔra ko bɛn bɛ se ka kɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ la mali ko kun kan ko fana bɔra mali tilaliko la ye bɔ mamudu jara e ma nin kuma in mɛn sa ko bɛn bɛ se ka kɛ ko bɛɛ la ko fana bɔra mali tilaliko la nka a bɛ k'i ɲɛna ko ye kuma de ye ka taa sɔrɔ port bɛn bɛ se ka kɛ ko bɛɛ la bɛn bɛ se ka kɛ ko bɛɛ la o kɔrɔ hali bɛn bɛ se ka kɛ mali tilali la o dɔw b'a fɔ ko cogo di mɛ k'a fɔra ko t'a kɔnɔ o t'a kɔnɔ cogo di
comme aw mɔgɔ bɛ ko kilaliko kuma de kana fɔ mais a bɛ se ka tila ka taa sɔrɔ kilaliko kuma ma fɔ ouais parce que a fɔra de ko kilaliko kuma kana fɔ wa ko bɛn bɛ se ka k'o de la donc o b'a yira a bɛ se ka tila ka taa sɔrɔ kilaliko kuma ma fɔ mais a tilalen don ɔ an nan'o de ye sɛbɛn in kɔnɔ ka sɛbɛn kɛlɛ a ɲɛ 40 ma tuma min na malidenw sɔnna bolonɔ ka bila sɛbɛn in na bolonɔ bila sɛbɛn in na don min na o don y'a sɔrɔ o de bɛ ka ci anw na quoi ko baw ko bɛn sɛbɛn don quoi k'a ma ɲi k'a bɛna ni bɛn ye n m'a f'i ɲɛna depuis kuma daminɛ na n ko i bɛ nin kuma fasugu de bɛ maliyɛnw da o de kama kuma la n m'a f'i ɲɛna n k'a kɛra maliyɛn kuma ye bon maliyɛn kuma o de k'a ma ɲi k'a bɛna ni bɛn ye o la Sidiki ko mun de la a ma ɲi ɔ fɛn min ma ɲi o bɛ na ni bɛn cogo di n'aw ye ɲininkali kɛ mun de la a ma ɲi o ka ɲɛfɔ an ye o fɛn min ma ɲi o bɛ na ni bɛn ye cogo di a ma ɲi a bɛ na ni bɛn ye ɔ fɛn min bɛ na ni bɛn ye e bɛ ka bɛn de ɲini i ko k'o fana ma ɲi Mali dɛ n ka ɲɔgɔn tɛ bɛn n'Ala cɛ a ne ko subahana an ka jamana cira ni n ko n ka Malidenw an ka ɲininkali 3 kɛ dɛ mun de la a ma ɲi a y'o jaabi fɛn min ma ɲi o bɛ na ni bɛn ye cogo di ɲininkali 2 sabanan e bɛ ka bɛn de ɲini fɛn min bɛ na ni bɛn ye k'o fana ma ɲi cɛ i y'o bɛɛ fɔ ne ko o tɛ balila ko ye bawo ne y'a sɔrɔ ni jamana in kɔnɔ yan a don bɛ kuma cogo min na u ko silamɛ jamana don ko danbetigi jamana don ko hɔrɔn jamana don mais n ka tɛ tiɲɛ fɛ dɛ u sɔnn'o ma donc i b'a bila i kunna k'a fɔ ko aw bɛ ɲɛnɛmaya min kɔnɔ ɲɛnɛmaya in bɛ tɛmɛ sira min fɛ o de ye walew fɔlen don ɲɔgɔn kɔ quoi il y a une opposition fondamentale de conscience anw dusukun miiri fɔlen don ɲɔgɔn kɔ donc o la a bɛna min di an ma dɛ o de ye kɔnɔ suguya dɔ de ye quoi lecture d'erreur le défaut de bon sens jamanaden faama b'i yɛrɛ o gɛlɛyaba de kɔnɔ o de kama i b'a sɔrɔ u bɛ kuma i fɛ walima i bɛ taa minɛnw sɔrɔ sɔsɔli la u bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ f'u bɛ wɔsi quoi mais i b'a sɔrɔ sisan e min bɛ yen nɔ ni e t'u ka jate ninnu kɔnɔ i bɛ ɲininkali 1 kɛ dɔrɔn ɲininkali 1 kɔfɛ n ka cɛ a solikala 2 bɛɛ b'i fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ bon parce que u bɛ ka soli kɛ fɛn min kɔnɔ olu t'o dɔn fɔlɔ wa olu bɛ ka kuma minnu b'u da u tulo tɛ ɲɔgɔn ka fɔta la o yɛrɛ tɛ problème yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ ka min b'u da k'o fɔ ɲɔgɔn ma olu yɛrɛ tulo t'o la fana yɛrɛ bon o yasa i ka se k'i yɛrɛ faamu fɔlɔ fo ka taa sɔrɔ i hakili tɛ jɔn a la dɛ l'esprit qui se comprend lui-même est l'esprit d'un homme libre ɔ yawa Mamadu Jara ne de nana f'i ɲɛna n k'an bɛ segin ka na ko kuma de bɛ sen na bi ko Niger jamana kantigi de y'a kuma lase de ko de ko duguma baaraw bɛ sen na ko pour que ka Mali tila yɔrɔ naani ne k'i ma e ka bɔ ka Mali bɔlɔngɔnna jateminɛ ba ma o tɛ maliyɛnw ka sira yɛrɛ la yɛrɛ a kana k'i kɔnɔ k'a fɔ ko nin mana de bɛ k'a bila sigi na dɛ non fɛn dɔ de bɛ k'an bila sigi na quoi juguya quoi ko tɔɔrɔ min don ko n kelen tɛ quoi k'a bɛna ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma ɔ ne nana mun ye Mali kɔnɔ yan o de ye k'a fɔ yɔrɔw camanba de daminɛna yɔrɔw bɛ ka daminɛ malidenw b'u sigilen to yan nɔ i b'a sɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ka yɔrɔ daminɛlen don olu bɛ ka kulekan bɔ wa i bɛ malidenw de sɔrɔ Mali fan wɛrɛ fɛ minnu b'a la k'olu bɛ ka kulekan min bɔ ko o ye tɔgɔ tiɲɛ kulekanw de ye o de baara yɛrɛ gɛlɛya ne yɛrɛ bolo o de baara gɛlɛya an bolo quoi parce que ne ma se k'a faamu pourquoi dɔ b'a danbe k'a fɔ ko tɔgɔ tiɲɛ de don mun na ka taa sɔrɔ malidenw fara ɲɔgɔn kan yan u fara ɲɔgɔn kan ni kan kelen de ye o ye jumɛn ye n'i ye adamadenw sera fara ɲɔgɔn kan c'est que min bɛ o de dɔnna o fɔlɔ a tun bɛ ni min ye k'a da lɛfɛ kɔnɔ k'a yira mɔgɔ la ko nin bɛ an kana ja a la sisan o tɛ yen n'i y'o kuma fɔ dɔ b'a fɔ k'i y'o fɔ ale ma kɔ walima n'i y'o kuma fɔ o bɛ kɛ Mamadu Jara la sisan ne bɛ yɛrɛ ɲininka a dege kun ale la mun ye e kuma ale de ka na b'o la ye wa e kɔni jira e ka na b'a la de parce que n'i tɛ n'i ka na ta a bɛ digi la mun na o fɛn min ye jamanadenw ka ko de ye jamanadenw jɛ ko de don jamana ka ko de don jamanadenw fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ fɛ ka dankara a ko la walasa an ka se ka dankara la fo an ka ko ɲɛdɔn k'a ta yɔrɔ dɔn ka na yɔrɔ dɔn k'a dɔn min don mɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ yen tuma min na o baara bɛ sen na aw digire la donc o b'a yira ko e de bɛ ko in kɔrɔ oui mais c'est ça e de b'a kɔrɔ ɔ olu la mun don kunun n y'a f'i ɲɛna
comme an ti tongo kile la mais histoire de do ka ko ere wolo sikili nye ka ko wuli ka jo min kara ka nye shibiri bokara ketama mali kun kara falato jamana di ay kun yera ko dese jamana de do akun yera ko abi toala quoi fo Robert Munga be na ni kanto ama ko munye Mali soro Mali mi Modibo Keïta ka Mali qu'est-ce qui est arrivé au Mali de Modibo Keïta? Qu'est-ce qui a fait que le Mali est tombé si bas? Comment on a dit Mali biné tant qu'à ce point de maman Robert Munga be mais ala nana ke du ka jo kera fu mu nana e ka foko Mali do nyira korata fo kana ke jamana munun be no no olu tun ka Mali hinɛ minɛ jamana do munun denw tun ka Mali hinɛ minɛ olu nana Mali kɛ a bɛ fɔ min ma u yankeli yɛrɛ min ka ɲɛsin farafina ma kɛlɛ sira fɛ kɛlɛ min ye farafina wuri la fɔ ma ko le panafricanisme fo kana Mali k'o capitale ye les lignes avaient commencé à bouger oui wa Mamadou Jara cɛ ko kumburu nɔ la dɛ o muso do denw ni cɛw di c'est-à-dire que cɛw de k'a kɛ quoi muso do wolomuso do denw y'a baaraw kɛ dibi la bange la an nana mun o don de ma a bɛ ye k'a fɔ ko fɛn min tun ye Mali tilali ko ye o kuma bilala o bilala pewu ou bien Mali tilali ko kuma ko bilala pewu an nana don mun o de ko jelibɔn bɛ sen na jelibɔn ka jɔ jeli ka bɔn ka jɔ o fɛnɛ kuma i b'a ye k'a fɔ ko o tun bɛ ka commencer ka nɔgɔya c'est-à-dire que o kuma tun bɛ ka nɔgɔya dɔ tun bɛ ka don la an bɔra min kɔnɔ sisan o de y'an bɛ ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ minnu kɛlen don ka na u sigi an da minnu sigi an kan yan k'u b'an dɛmɛ k'olu ye force d'occupation de n'o ye Barikani olu minnu tun bɛ yen olu bɔrɔko kuma de tun bɛ sen na ka na se min bɛ tali kɛ MINUSMA la olu minnu bɛ yen nɔ n'an tɛ ka jate dɔn olu ka kɛwale la a tort ou à raison a kɛra cɛ bɛ MINUSMA bolo nkalon b'a bolo o ko wɛrɛ de mais anw kɔni tun tɛ ka jate dɔw ka kɛta la Barikani an tɛ jate dɔn a la donc n'a ma ɲa o la u ka sira ta u ka taa kɛlɛ tun bɛ yen de ɔ kɛlɛ min ne kun ɲɛsinnen don ko jelibɔn ka jɔ kɛlɛ min kun ɲɛsinnen don ko Mali kana tila kɛlɛ min kun ɲɛsinnen don ko sisan minnu ye dunan marifatigi ye olu ma an dali min fɛ ko o ye bagabaga de ye ka ɲɛsin an ka ɲɛnamaya ta ma komi Modibo Keïta tun y'a fɔ wagati min na kabi 1961 ka ɲɛsin Kongo ma an kɛlen ko ko tɔɔrɔ bɛ bɔ yen tɔɔrɔ wɛrɛ an ka jate la an tun bɛ ɲɛsin min ma o de ye sisan fɛɛrɛ ka kɛ marifatigi minnu bɛ yen ni olu marifatigiw tun kɛlen don ka marifa ta ka jamana sigi a sentabara kɔnɔ f'u ka siri olu ka kow da la yawa Mamadou Jara an y'an t'o la sa an nana don min kɔnɔ o kɛra bɔ sen ka bɔ kun kan ye su ani tile dɔ minɛna su ani tile dɔ defeerela su ani tile manda an y'an t'o la su ani tile parti bi suspend parti bi jigin partout bɛ ci tɔn bɛ jigin tɔn bɛ yɛlɛ su ani tile an bɛ mun de kɔnɔ an y'an t'o la tuma min na an bɛ ka jigiya k'a fɔ ko kɛnɛ minnu minɛna na k'an bɛna olu kɛnɛw gosi ka bɔ cɛmatiw bolo an nana bali k'an yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ o ye mun ye tugun ko sisan taji yɛrɛ tɛ ka se ka don Bamakɔ bilen ko pour que u ka se ka don f'a ka sécuriser donc imaginez rectification, reconquête, sécurisation des carburants. Non, on est-ce que tu penses que je vais faire mais on est non, tableau kun jɛgɛnnen don ko rectification an nana k'u ka tableau kile a y'an t'o de kɔnɔ ko yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu minɛna na ko k'olu yɔrɔw minɛ ka bɔ jɛnɛkalaw bolo a y'an t'o kɛlɛ wagati min na dɔrɔn a nana kɛ sisan k'u ka tajiw lakana ka don Bamakɔ quoi o Yago Mamadou Jara sujet de don quoi n tɛ ka fɛn fɔ quoi n tɛ k'a fɔ quoi n bɛ ka sujet de don quoi ça c'est sujet
tuma min an b'o la ko ka tajiw lakana u bɛ se ka don yɔrɔw la Bamakɔ Mali kibaru bɛ sɔrɔ an fɛ ko Mali ko tilali ko kuma o tilali ko kuma min ni an y'o kɛlɛ kɛ o san 10 an filɛ o la mais o san 10 na sisan yaba Madu Jara i bɛ ka jateminɛ kɛ jɔnw de bɛ yen maliden jumɛn ye mun de bɛ ka kɛ sisan malidenw fɛ ka kɛ ni o min fɔra Niger jamana kantigi fɛ mun de bɛ ka kɛ sisan malidenw fɛ sisan an kun ye kabi transition ko wagati tɛ kabi 2012 ba fila tan ni fila wagati kabi an y'a ye k'a fɔ ko agɛlaw min kɛra yen minnu tun bɛ tali kɛ lasilikɛlaw la ka kɛ ni jamana wɛrɛ ka lasili cogo ye olu ye min fɔ an ka jamana ma fo kana se ko kɔna bɛna minɛ o minɛli senfɛ France 24 ni RFI ninnu ye baara minnu kɛ ka mɔgɔw hakiliw papa o ye siran ɲɛ ma an nana fɔ ho fɛɛrɛ ka kɛ ninnu ka ko la f'u ka siri u ka kowalew la yanni fɛɛrɛ ka sɔrɔ la an yɛrɛ ye RFI ko ban ka France 24 ko ban cogo jumɛn na maaw tun bɛ kibaruya minnu sɔrɔ olu bɔlɔlɔ siraw kan olu kunnafoni cari siraw kan an yɛrɛ nana kunnafoniyaw ɲini k'o di mun tun bɛ jamanadenw nafa min tun bɛ farafinna nafa ka farafinnadenw nafa ka tɛmɛ RFI ni France 24 ta kan fo kana fo siri ka gɛlɛya don u ka baara la f'a ma ɲa o yɛrɛ nana ɲini sa k'a fɔ k'u bɛ kuma bamanankan na n ko n'a y'aw diya ye kuma mɔsi kan f'a nana kɛ a fɔra ko tɛ kuma yan bila sisan an bɛ ka mun jateminɛ o de ye malidenw bɛ ɲɔgɔn cɛ kuma la parce que anw bɛ se o de la dɛ ɲɔgɔn kɛlɛ mais n'i ko ko tɔɔrɔ min b'an kan k'an k'o kɛlɛ an tɛ se ka kɛ dɛ n m'o f'i ɲɛna dɛ an tɛ se dɛ n tɛ se tɔɔrɔ dɔ fɔ n ye ko sera ka kɛlɛ tɔɔrɔ dɔ fɔ n ye e min bɛ Facebook sanfɛ kuma mugu ba la tɔɔrɔ dɔ fɔ n ye k'a binna malidenw kan k'u sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ ka bɔ yen a tɔɔrɔ fɔ n ye Modibo Keyita ninnu binnen kɔfɛ après son tweet a fɔ n ɲɛna tɔɔrɔ jumɛn an tɛ se mais an yɛrɛ ma ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ nɔ an yɛrɛ ma ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ nɔ minɛ min sin na yaba Madu Jara kabako don quoi mais tuma min na i b'a ye wagati kun kɛra da kun tɛ se ka don MINUSMA ko kuma la Mali la a ma mɛn yɛrɛ fu n'an kɔrɔ a tɛ san 4 bɔ MINUSMA ko kuma ka se ka fɔ ni wasa a tɛ san 4 bɔ da kun ka don faransi ko kuma la a tɛ san 4 bɔ mais ala ni dɔ ka kɛlɛ sababu la o kumaw kɛra fo ka ɲɛ sɔrɔ la ni ko e ma sisan e min ko tɔn ka ci e min ko jamana kɔnɔdenw k'u dabɔ jamana mara la sisan kuma minnu bɛ ka fɔ ka ɲɛsin Mali ma bɛn ni tiɲɛnikɛlaw bɛ k'a labɛn ni kumaw de bɛ ka fɔ ni diɲɛ mɔgɔ bɛ ka tali kɛ kuma minnu na k'a ye bi ko n'a fɔ ko Mali bɛ dɛsɛ de kɔnɔ dɛsɛ dan de kɔnɔ wa ko bɔcogo t'a la wa ko Mali yɛrɛ ka fili de y'a to n'an sera o yɔrɔ kɔnɔ bi e min bɛ k'i dabara e min tun b'i dabaraw kɛ tan k'i yɛrɛ kɛ k'i dogo Facebook nin kɔfɛ commentaire jugu filiw ni k'i yɛrɛ sigi gɛrɛnw kɔnɔ ka kuma kirikaraw fɔ e bɛ min i bɛ min i jɔyɔrɔ bɛ min face à ça et on te dira on est tiɲɛ de ni ne ye kuma tiɲɛ e jɔyɔrɔ bɛ min bi e jɔyɔrɔ bɛ min e maa minnu kɔniya ka bɛnsigɔya ta ka di maa minnu ma ka bɛnsigɔya ta ka ɲɛsin maa minnu ma n'olu kumakan tun bɛ se ka kɔ tigɛ ka baw tigɛ ka diɲɛ kɔgɔjibaw tigɛ ka dilanni kɛ jamana kɔ kan ka jamana lafasa u ka go n'u y'u da don micro la go a bɛ diɲɛ minɛ e ta ma se i tɛ se fo ka diɲɛ wuli e jɔyɔrɔ bɛ min Mali ko la f'i k'o de dɔn nin kuma in kan ka fɔ ka don i kulo la quoi pour que i ka walanda sɔrɔ ka bɔ i ka tiɲɛniwalew kɔnɔ i ka bɔ tiɲɛni kɔnɔ tiɲɛni tɛ sɛbɛko ye n'an taara ɲɛfɛ bi kuma min bɛ ka fɔ Mali kan n'o ye k'a fɔ ko tɔɔrɔ ɲɛsinnen don ko pour que an ka jamana ka se ka tila ni nin kuma in kɛra tiɲɛ ye Yakuba Madu Jara o maaw bɛ min bi malidenw bɛ min bi k'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ nin kuma kan malidenw bɛ min bi k'u sigi k'a ɲini k'a dɔn jɔn de b'o ko kɔfɛ malidenw bɛ min pour que u ka se k'u sigi ka ɲɔgɔn bila sira fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la
malidenw bɛ min bi yasa k'u sigi ka kuma k'a fɔ mun de bɛ ka maaw bila k'o miiri n'a sɔrɔ tiɲɛ don. Mun de bɛ ka an bɛ ka mun de kɛ o sira fɛ bi. Be n'i ye jateminɛ kɛ tubabuw b'u ka sigi u ka médiaw sanfɛ u ka kunnafoni cari sow sira fɛ k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ ka kɛ Ukraine o ni kɛlɛ min bɛ ka kɛ Mali la ko kɛlɛ ninnu ko u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la dɛ walima kuma la dɔw b'a fɔ kɛlɛ in bɛɛ ye kɛlɛ kelen c'est comme kɛlɛ min bɛ Russie ni Ukraine ɲɔgɔn cɛ bi Mali ta o fana donn'o kɛlɛ la. An bɛ don min na ko bɛ e kana ɲina dɛ kana ɲina kɛlɛ jumɛn de kɛra kɛlɛ min kɛra o de ye a yelen kun dɔ de ko Faransi ka ko de kun yanganen don anw kunna yan. L'influence de la France sur nos États dans le Sahel. Oui. Et on dirait o de kun bɛ k'a fɔ ko Faransi de ka fanga yanganen don anw kunna o de kun tɛ yan. A fɔra ko de bɔra yen o b'a yira ko dankarila Faransi la ye. Dankale Faransi la mun nana ye ko a nana ye k'a fɔ o nɔ kan ko fɛn bɛ tali kɛ Russie la n'o bɛ se ka jate i n'a fɔ Faransi sina dɔ walima Faransi kɛlɛɲɔgɔn dɔ walima Faransi ni minnu t'a fɔ ko a bɛ ye ko olu de ka jɛɲɔgɔnya o de bɛ ka kusabaya ciya o de kanulen de bi ka tɛmɛ Faransi ta kan. Ni ko b'o cogo la o b'a yira ko sisan kɛlɛ min n'a bɛ ta ka ɲɛsin kɛlɛ min ɲɛsinna Faransi ma ni Russie la nana o nɔ kan walima ni Russie la nana a bɛ fɔ cogo jumɛn na o tɔgɔ ta n ko kɛlɛ kelen de taara n ko kɛlɛ kelen de bɛ ka taa bɛ ka ɲɛsin Russie la ma donc fo k'a ye diɲɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ bi ko Russie la dɛsɛra Russie la dɛsɛra o kɔrɔ ye jumɛn ye e ni Faransi bɛ bɔ yan o y'a sɔrɔ taji bɛ sɔrɔ Bamakɔ e ni Faransi bɛ bɔ yan o y'a sɔrɔ Banbajugukaw ma gbɛn e ni Faransi bɛ bɔ yan o y'a sɔrɔ a bɛ ka fɔ ko min bɛ ka kɛ Loloni an tulo ma don o la e ni Faransi bɛ bɔ yan o y'a sɔrɔ a ma fɔ ko taji tɛ ka don Sikaso e ni Faransi bɛ bɔ yan a ma fɔ o y'a sɔrɔ a tɛ ka fɔ ko Mopti ko kuran tɛ ye e ni Faransi bɛ bɔ yan a ma fɔ ko kuran tɛ Mali kɔnɔ e ni Faransi bɛ bɔ yan o y'a sɔrɔ a tɛ ka fɔ ko an tɛ ka kuran sɔrɔ Faransi bɔlen san ko kuran tɛ ye ko taji tɛ ye ko Sikaso datugulen don ko Loloni a bɛ tigi ta donc o kɔrɔ ye mun ye ko on a eu tort de mettre dehors la France o kɔrɔ ko an bina Faransi kan an ye nkalon d'a la ko Faransi de tun b'ani nin bɛɛ cɛ bi o kibaruya de bɛ ka bɔ ka bin kelen kelen malidenw ni ɲɔgɔn cɛ o de bi ka bin ka bɔ sanfɛ ka bɔ kɔ kan ka na awɔ kɛ n ko bɛ ka baara kɛ ten de malidenw bɛ dugu ma n kulo n tulo kumakan na ouais sisan o bɛ ka na mun de kɛ an na o bɛ k'an don da jumɛn de fɛ sisan o de kama n'i ye ne ka laseli bɛɛ la jateminɛ i t'a mɛn ne ka lase si kɔnɔ ko nin kɛlɛ in bɛ se ka wolo gɛlɛya la an ka jamana ninnu kɔnɔ ne ma da o la wa o tɛ tiɲɛ yɛrɛ ne ma da la o dɔrɔn tɛ dɛ wa tiɲɛ yɛrɛ tɛ malidenw bɛ ka min don mɔgɔw kun ma a fila si ka miirina man ɲi dɔw ka miirina ye mun ye ko parce que wulikajɔ de kɛra tuma min na a yera ko fanga min tun bɛ ne bɛ kɛ ka fanga ko dɛsɛra ko kɔrɔ ko dankarili min kɔrɔ la ko an bɛ k'o kɔlɔlɔ de dun a bɛ k'o fɔ bi de dɛ mɛ don min na a yelen don k'a fɔ ko an ye armes sɔrɔ ko kɛlɛcɛw labɛnna k'an bɛ se ka dankari jugu la ko Mali yɛrɛ denw bɛ bonya diɲɛ kɔfɛ a don a kun tɛ k'o fɔ o don dɛ ok dɔw ka laseli cogo ye dɔw ka laseli cogo ye min ye a ye MINUSMA gɛn ka barikani gɛn ka diɲɛ bɛɛ gɛn o de ye kungo don an ka jamana kɔnɔ ouais donc o b'a yira k'a fɔ an ye politique min ta n'o ye pour que an ka se ka furanin kɛ k'an sen bɔ senkɔrɔjugu ɲinjugu ɲabagatiɲɛw k'an sen b'olu sen na ko an k'o politique ko c'est un mauvais choix dɔw bɛ fɛ k'a yira n na k'a fɔ ko an ye fili kɛ o la
ok olu taye do fele be feka mun ka anye nunu bebe ka fɛn fɛn fɔ ni si tɛ hɛrɛ Mali ma wa ni si tɛ tiɲɛ kalodo do be ka mun fɔ yɛrɛ ta ti ta sɛgɛn kɔ n'i ko k'i bi ka souveraineté i ka uru kalodo tiɲɛ tɛ on dit ko nu cogo de do sa wa ku be wagati de fene bolo quoi n'i ko k'i bi yɛrɛ ta kɛlɛ wala gɛlɛya bɛ se ka k'a la wagati minnu na an t'olu wagatiw tile la dɛ o ye don min na Umaru Keyita n'a jaw Amadu Seydou Traoré Jawara ninnu ka na se ka la Cɛmɔgɔ Garan Kuyatɛ ninnu tuma min na olu wulila Madu Kɔnatɛ ninnu tuma min na olu b'a fɔ ko an k'an yɛrɛ ta o wagati o bɛ kɛ ni gɛlɛya ye kɛ parce que o wagati y'a sɔrɔ hali an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw tɛ mɔgɔ joli kun don o don y'a sɔrɔ kɛlɛ ti ten o don y'a sɔrɔ kalanso t'an bolo yɛrɛ o don y'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ kɔnɔtigɛda foyi tɛ yen jamana ma sigi foyi kan foyi tɛ yen foyi ma labɛn kuma ɲɔgɔnw de bɛ sen na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka nin kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka nin kɛ a bɛna maa min gɛn o donni ma fɛn bɛɛ y'o tigi ta ye wari de b'ale bolo fanga y'ale de ta ye se bɛɛ b'ale bolo n'a y'a kɛlɛ a bɛ taa n'a ta bɛɛ ye o donni ma a bɛ se ka gɛlɛya kɛ mɛ bi an ka fɛn bɛɛ dafalen don an bolo ko tuma min na an bɛ k'a fɔ ko ka mɔgɔw gɛn ka bɔ a la an yɛrɛ k'a ta k'a baara k'o de bɛ na ni gɛlɛya ye mana se ka ko yɔrɔ la n'o don an y'u gɛn ko u bɛ ka gɛlɛya k'an kan o talen fana ko fana ye gɛlɛya ye moi je peux pas comprendre ça dɛ moi ne bɛ se k'o faamu cogo di u gɛnna de k'u tɔɔrɔ de b'an kan u talen kɔfɛ tugun k'o fana tɔɔrɔ ye ne ko o la yan'u ka ba tigɛ an tɛ taa u nɔfɛ mais mun ye nin sabu parce que en réalité n'i y'an ka jamana ninnu jateminɛ oui an k'an yɛrɛ dege c'est à dire que kɛlɛ dɔ de bɛ yen nɔ Thomas Sankara ninnu kɛ quoi Patrice Lumumba ninnu kɛlɛw kɛ ka ban Umaru Keyita ninnu kɛ ka ban Cɛmɔgɔ Garan Kuyatɛ ninnu kɛ ka ban Sidi Badian Kuyatɛ ninnu kɛlɛw kɛ ka ban Amadu Jikɔrɔ ninnu kɛlɛw kɛ ka ban quoi anw tɛna se ka don o kɔnɔ bilen mun ne y'anw sera ka yɛrɛwolo sigi ka tila k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna an bɛ nin kɛ ka bɛn nin wagati ma parce que an tun b'a dɔn ko anw tɛna an yɛrɛ don ko wɛrɛ la bilen o kɛlɛ kun kɛra ka ban mais hali bi n'a bɛ ye k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔ hali bi an bɛ Modibo kɛlɛ la yan Modibo Keyita expérience kun t'o la Modibo Keyita hali bi an bɛ yan e ko hali bi yan an bɛ kulo la don jumɛn an bɛ kulo la don jumɛn k'ale kura Mali kɔnɔ yan c'est ça an bɛ kilo o la don jumɛn ka na ni kura Mali kɔnɔ an bɛ kilo la don jumɛn ka na ni lakana ye ale min nana ni lakana ye su ko ani dugu ɲɔgɔn cɛ ale kɛlɛ min wuli ale tile la fo a kɛlɛ wulila san 20 ni kɔ san 20 ni kɔ san 25 a ma wuli a wuli ale kɔfɛ tuma min na dankala ale ka ɲɛnamaya la donc tuma min na n'a bɛ ye maa min bɛ wa bɔ la maa min bɛ wa bɔ la o tigi bɛ se k'a fɔ ko wayi n ti ɲɛdɔn foro walima n ɲɛna foro baara daminɛ sisan oui u bɛ yiri jusubaw tigɛ u bɛ se ka kobaw kɛ u bɛ se ka na ni mansinbaw ye ou bien ka na ni ko ye min b'a to dugukolo bɛ se ka mais dugukolo nɔgɔ dɔnna Mali dugukolo nɔgɔ dɔnna de an bɛ kɛlɛ kɔnɔ n'a t'aw ta na anw sera ka bɛn ko la ka ɲɔgɔn minɛ ka na ni danaya ye ka kow ta o tɛmɛ sira fɛ hali kɛlɛ t'a to ko maaw tɛna anw parce que dɔw fana bɛ yen nɔ oui kɛlɛ senni fɛ olu ka sɔrɔ wala parce que kɛlɛ de sababu la dɔ bɛ taa dɔ bɛ na donc an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ sisan o de ye mun ye o de ye fo ka yira diɲɛ mɔgɔ la ko la Russie a échoué et que nous avons commis la grosse erreur de chasser la France, de chasser l'OTAN, de ne pas accepter l'État cubain là. Vous venez de voir que Russie dessera. Wa ko an ye filiba de kɛ
an kelen kɔ ka dan sigi ani Faransi ka jɛɲɔgɔnya la ko an ye fili kɛ an bannen kɔ ka sɔn ka don OTAN ka sira fɛ donc kɛlɛ min bɛ ka kɛ Russie ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ bi tubabuw fɛ yen olu bɛ ka kuma kɛ k'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ ani min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi ko kɛlɛ kelen de don parce que a bɛ ye olu fɛ ko a bɛɛ ye Russie ko kɛlɛ de ye parce que Ukraine ko kɛlɛ min b'a kɔfɛ o de ye Américains n'o ye OTAN ani Russie ka kɛlɛw de ye bawo Russie bannen de don ko Américains ka kɛlɛbolo min walima Europe jamana ni Américains ka kɛlɛbolo min bolo OTAN ko fɛn bɛ taa kɛ Ukraine na o kana don o da fɛ parce que olu Américains bɛ k'o dabɔ k'u ka kɛlɛdagaw la surunya Russie jamana kɔnɔ sini don ni nataw san 50 san 100 kɛlɛw olu bɛ k'o labɛn kabini sisan olu b'o kɛlɛ kɔnɔ tuma min na olu b'o kɛlɛ kɔnɔ n'a bɛ ye k'a fɔ k'an ka kɛlɛ bɛ ka suma olu ka kɛlɛ ma an ka kɛlɛ bɛ ka suma olu ka kɛlɛ ma ni a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ an kɛlen don k'an da don ko dɔ la géopolitique géostratégique géoéconomie n ko an tɛ géo Mali lajɛ n'an ma géo Mali lajɛ a ma ɲi dɛ tuma min na olu bɛ o san caman nata kɛlɛw ɲɛsigi la o y'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ sifinnakaw tɔgɔ la denw dɔw sɔnna k'u cɛsiri olu taara kaso la ɲɛ ma sɔrɔ olu la an yɛrɛ ma se ka ɲɛ sɔrɔ olu ko la y'an tɛ jɛnɛ kala jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ san 50 san 100 san 50 san 20 san 10 san 10 ni kɔ kɛlɛw ɲɛsigili la o y'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan quoi ko bawo i ko i b'i faso fɛ dɛ o jɔrɔna ko hakilinaw dɔw nɔ kan e bɛ sifinnaka bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso kɔnɔ ɲɛ tɛ sɔrɔ la quoi ɲɛ tɛ sɔrɔ la tu as vu an bɛ niveau min na tu as vu an kan ka kuma jamana kɔnɔdenw fɛ tu as vu pourquoi an kan ka kuma jamana kɔnɔdenw fɛ parce que fɛn dɔ de kɛra o mun ye o de ye tuma min na ka kɔn bi ye yɛrɛ wolo ka anniversaire le n'a sɔrɔ an tun bɛ tɔnko tile la a bɛ sigi donni min na o y'a sɔrɔ mɔgɔw tun t'a kalama ko minnu kɛra k'olu bɛ se ka kɛ koyi mais mun nana n'a kɛli ye parce que kuma kɛra mɔgɔ fɛ k'u lasɔn k'u lada a la k'a fɔ ko an bɛ se ka bɔ nin sira fɛ de wa o donni ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun de tun gɛlɛya bɛ yen a kun fɔra de ko kɛlɛminɛn t'an ka kɛlɛcɛw bolo wa kɛlɛminɛn jumɛn de ko dɛ ko pankuru mais n'an tɛ se k'o sɔrɔ ni Faransi ye n'an tɛ se k'a sɔrɔ ni Ameriki ye n'an tɛ se k'a sɔrɔ ni Europe jamana si ye mais e kuma na n'an mago b'o la a bɛ minnu bolo olu fana tɛ ka se ka anw dɛmɛ n'a ye e kuma an bɛ to ten awɔ n ko k'o kɛra cogo la e kuma an bɛ to ten yan mais n'an tɛ to ten o an bɛ mun de kɛ an b'a ɲini n'an b'a ɲini komi a tɛ sɔrɔ ninnu bolo an n'olu de bɛ jɛɲɔgɔnya la e kuma an bɛ to ten yan n ko jɛɲɔgɔnya ninnu bɔra taara tan de donc nin y'a kun dɔ de a kun na fitinin dɔ bawo a kun fɔra de an ka kɛlɛcɛw fɛ ko ko kɛlɛminɛn wa a bɛɛ tɛ ko ye ko pankuru ani minnu bɛ jɛɲɔgɔnya la a tɛ sɔrɔ olu bolo walima ani minnu bɛ jɛɲɔgɔnya la i b'a sɔrɔ anw tɛ se ka foyi kɛ n'olu ka jɛ tɛ wa n'u an ka kɛwale min tu i bɛna ye k'a fɔ n'an ka kɛwale min n'o ji t'u jɛ o tɛ kɛ an y'a ɲininka o la mais Russie ko la dɔ fana bɛ k'a jira an na k'a fɔ ko Russie ko fana ye fili ye Faransi gɛnni ko kɛra fili ye MINUSMA gɛnni ko kɛra fili ye ko y'a ɲinini min kɛ k'a fɔ ko accord ka fara ka fili accord min n'a bɛna Mali tila ko kɛra fili ye donc finalement aw maliden minnu sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka aw jɔ tɔn kɔnɔ tɔn minnu n'a nana wuli k'a fɔ ko yɛrɛwolodenw su la rempart hali bi ni tɔnko tɛ sen na aw maliden minnu nana fara ɲɔgɔn kan tɔn kɔnɔ tɔn min n'a nana wuli k'a fɔ ko M5 RFP ni o de sen fɛ n'a fɔra ko an ye sira kura ta ka ɲɛda kura sɔrɔ ne nana ye k'a fɔ aw o ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ ne kɔni nin siratigɛ la a b'a yira ko an ma tila fɔlɔ dɛ o donni ma n'i y'o fɔ maliden ɲɛna maliden bɛna mun fɔ min ka kuma faamu ne ko o to yen i bɛna ye tu verras d'après les Ivoiriens i bɛna ye de o la sisan an bɛna mun de jateminɛ n'a fɔra k'a fɔ ko fara ɲɔgɔnkan kɛbagaw ka se ka nin ko ninnu wuli ka bɔ yen
k'olu ko wulen ka bɔ an ye ɲɛ dɔ sɔrɔ ko la bi k'olu fara ɲɔgɔnkanw kɛbagaw k'olu bɛ bolo la ne ko a malidenw an ma se ka bɛn o fɛnɛ na a tɛ bɛn o la n'a ma bɛn o la a tɛ ɲɛnabɔ dɛ mɛ bɛn ma k'a la ɔ sisan i bɛ mun jateminɛ dɔrɔn kumakan dɔ de tun bɛ ka fɔ mali kɔnɔ kumakan min ne ne de tun bɛ n yɛrɛ ɲininka kuma bɛɛ hali yɛrɛ olu ka QG kɔnɔ quand les gens disaient que soutien à la transition je dis le soutien là quel est le contenu? Oui mais transition dɛmɛ ni ye mun de ye a ye wa Mamadou Diarra i t'a dɔn ko maliyɛn tɛ dɛmɛ la fo i k'a ɲininka nin na parce que wagati la anw ka dɛmɛ kun ye mun de ye o de ye sira jugu ka bila sira ɲuman ka ta wa kokɔrɔdon ka kɛ pour que sira ɲuman tagama bɛ se ka nɔgɔya cogo min na wa an bolo de tun b'a la ɔ jugu min tun bɛ se ka don kow tali ɲɛ ka don an n'o cɛ dan bɛ se ka kari o jugu la cogo min na dan ka kari o la wala n'aw ka sɔrɔ wala n'a minnu b'a to ni kow bɛ lagɛya kojugu ka bɔ yen mais dɔw ka soutien à la transition kɛra mun ye u bɛna mun fɔ an ɲɛna parce que i b'a dɔn i t'o kuma mɛn ne da o a ye n'o f'i ɲɛna n ko hali n'a sɔrɔ ne tɛ ɲamakala ye bawo o ye lɔnni tigiya de ye hali n'a sɔrɔ ne tɛ jeli ye bawo jeliya ye dɔnni tigiya de ye mais an ye ɲamakala bɔnsɔn ye dɛ ayi an ye jeli bɔnsɔn ye attention voilà ala non an y'o ye dɔw mana kɛ cogo cogo dɔnni bɛ yen ou bien a dɔnni bɛ yen o de kama ne y'a mɛn malidenw da ko fɛn bɛɛ ɲɛna ayi ko n'a bɔra ko lakana ko n'a bɔra ko lakana la ko sinon ko fɛn ma ɲɛ sisan ne ko n'a kɛra baara de ye i bɛ nin kɔrɔ dɔn i bɛ nin kɔrɔ dɔn n'olu tun bɛ nin fɔ lakana ɲɛna n'a bɔra lakana la foyi ma ɲɛ i ma dɔ fana mankan mɛn an kan ka fɛn bɛɛ bila de ka lakana kɛ u bolo b'u ka kuma de koyi pour que i k'a dɔn k'i bɛ ka manamanakan fɔ dɛ e k'a kuma yɛlɛma dɔrɔn a fɔ dɔrɔn ko fɛn bɛɛ ɲana ko fo lakana e k'o fɔ baw o bɛ se ka kɛ cogo min na i k'o ɲɛfɔ ne ɲɛna fɛn bɛɛ ɲana fo lakana o kɔrɔ ye mun ye kalanko ɲalen don baarako ɲalen don sɛnɛko ɲalen don mɔniko ɲalen don sɔrɔko ɲalen don kɛnɛyako ɲalen don o bɛɛ bɛ se ka ɲa ka taa sɔrɔ lakana tɛ yen n'o bɛɛ ɲana k'an to min kɔnɔ o de lakana ye tu as compris u t'a faamu ko u b'a fɔ dɔrɔn u t'a faamu de fo de an ka fɛn bɛɛ dabila an ka lakana kɛ lakana bɛɛla de ka fɛn bɛɛ lajɔ ka ban e m'o faamu wa i t'o faamu i tɛ foyi faamu lakana bɛɛla kɔrɔ de ka a bɛ ka fɛn bɛɛ bali an ka fɛn bɛɛ jɔ an ka na ni lakana ye i da minɛ ka bɔ la sa lakana bɛɛla yɛrɛ bɛ k'o jɔ u t'a faamu bibi dutigi de sigilen a ka kɔɲɔmuso kɔrɔ o fana ka kɔɲɔmuso ni sɔnnen don o ye o bolo k'ale cɛ bɛ ka kuma i cɛ tɛ foyi kalama ci e ko kɔɲɔmuso ni fana ɲɛma o fo b'i sigi a cɛ kɔrɔ bon non tellement o sɔnnen don a cɛ min ye non a cɛ ye min fɔ o bɔ ka bɛ taa mɔgɔ sɔsɔ n'o kɛnɛma kɔ bɛɛ bɛ ni jamana ye c'est pas la peine quoi bɛɛ bi dutigiw mɔgɔ kalanniw jamanatigiw dɛ jamana ka kan ka kalifa maa mun na olu de ka kuma ye nin ye quoi an ka fɛn bɛɛ to yen an ka lakana ko ɲɛsin ne k'i ma de lakana bɛɛ de k'a bɛ jɔ mais u b'u k'o fɔ donni min na o y'a sɔrɔ u t'a kalama parce que u t'a kalama min bɛ ka kɛ Farabugu
ou t'as donné le caquet morti, ou t'as donné le bangara, ou t'as donné quoi? Mais le caquet, ou t'as donné? La canne est que l'on a fait aujourd'hui. Eh! Nous avons les panneaux là. Bon, maintenant, quand on est connu, divi dole no ananga hakliche, divi di be ani hakluche. C'est-à-dire que divi di be ananga fotache. O de kama ne kuyo do ke. Wala ka divi fara ka bo mali ani kuma cheba. Ni divi fara ka bo mali ani kuma chahire mali ani kuma doye. Bon, kaba ko yemi. Sisan ni gela fɛn filɛ sen na ni dɔw de fara ɲɔgɔn kan cɛw musow denmisɛn maakɔrɔ bololabaarakɛlaw jagokɛlaw an bɛ se ka mun kɛ o de ye soutien à la transition ye bi o fara ɲɔgɔn kan se tɛ yen o sira tɛ yen c'est comme n'a fɔ jamana kɔnɔdenw ka fanga ni o jamana kɔnɔdenw ka se min kan ka se ka jɔ ka jamana yɛrɛ bɔ bolola bi a bɛ n'a fɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka fara n kan. Est-ce que vous avez dit qu'il y a une fois menacé les gens? On est quoi sur le live? On a mun jigable. Et quand la jambe, et quand j'étais là, mais mon nom est quand quel est? Hey, c'est que toi tu n'y en as chi badé de boubou. N'y en a chi badé. Mon nom est quand analyser que n'y a que là quoi. Donc tu diras rien. Va femme même si n'a quoi. Voilà, il faut qu'on t'arrête donc parce que le gars mérite en cas faut que c'est que quoi tu arama ben jara di belle cerveau yere wolo mu yakata lu timblé quoi dicté ouais parasité wado lu wado ka fo ko mawdo bi gelabe mun ka ko la bi mali ko na ko lu kunye gelya di lu ka bara kono. Comme nous avons dit, nous faisons faire un camp, aucun kera bodaye, jamana erema. Ben bio faire un camp erefene be kake, nafo menasi, nafo bagabali, nafo jorna ko kanye shi jamana erefene ma. Pendant sirai, affaire mon, ami faire mon idikia, ami faire mon kia, ami faire mon son. Mais on a une école qui est là, ami faire mon kia, ami faire mon son. Donc, comment est-ce que vous avez mal qu'on bitron? Au lieu de faire bien la 600, dans la canquichini, n'y a pas de chila, mon yeux ou le joker, ou quel quoi bête de la guide. Tu vois, 600 €, Amika Tadi Tour de la guide, Citernitou, chauffeur ou Amokole de la guide, quoi. Parce que, au lieu de créer les acteurs principaux, ce sont eux maintenant qui sont devant les opérations. Les opérations de sauvetage. Écoutez, Ben Temble, il roule Temble, hein, Sugar Temble, Malatemble, Poulon Temble, ou même Margon non Temble, Maman Digon non on Temble, si ça, chauffeur au Mounba Konyamai, chauffeur au Nikara. T'as dit frère Mounou, Gira, Mounba Konyamai, l'Unikara bide. Ok, tout c'est le nom. Au sang voilà. Ou au temps fenêtre, qui m'a bagagé. Le voyez, je oui, alors je vois le voyez là. Parce que, il n'y aura pas de la dame, parce que, il n'y a pas de convergence d'idées. À qui l'on te fait faire non, quand c'est la baraque. Quand un discours qu'il faudra, soutien à la transition, mais transition quoi? Nous, il y a une transition quoi? Et puis, dans mon équerre. Bon. On a mon fort. Quoi de mes frères? Ou de mes osatires? Ou de mes cocolos que mieux? Qui fait un galon de guerre? Nous, tu on est tourné. On est jamakuludi. On est mort haklimodi. On est façon jamadi. Façon hacker dans les dames. Car faut qu'on y gelabe mi kanake. Anga ngana o chien fo nyogo yana ka benko do la kwasi ko galon kasi ko o ko tanga bui e o talabli ko fo nga datu kalabri e ma ka do jom amna ngalo de jones e ko la ngalo de no ami nyogo de batu o so no fe no ko che shinde ba jaga la fe
ah chami bitabla kala ka hakli mandama ne fanam bay do kanye mel ko no de chama tama no de parce que souvent il est qui ngai pas beaucoup et mais nous me débat qu'en effet c'est compliqué parce que nous be kuma ne ba ro ka kuma mfo e bi ki yana so kuma munu fo ne ba meri oui nous les finons bon voilà monsieur ka wasuna ya la ka ko de quoi parce que on y ma la bonzon de mo fina dem fa oui au danfara de bé on y jeli bonzon ne au danfara de bé ah ok on y fait chéri bi non allez semble mettre la parole est un attribut divin aussi éternel que tu lui mets attention donc on n'a pas calme c'est qu'à quoi il est il a calme joro ta ngoro il a calme c'est que ta ngoro il y est mathieu de et faceri non t'as dit c'est une tradition wani l'honneur de boka du tu m'as mis en main c'est que dit quand ka formal do nyana pour ko agla so mi ga ko kelen ta oro flado quoi qu'on atteint main qu'on atteint fidèle à madibile do mo ko formal nyana ni fere jumeye parce que jelu ko fere obe mais jelu ko kuma ni fere do e aba fa san ko jelti malo na kana be washi ko mais ni fakli ma yana kan akli ma blaka miri mais ni fo fakli nda yana abulo ka fa mi ma fo fam ouais ma papa tu m'as mis ne ba fo mo yana ko ay ko kan jugu toni kelema ani do bi kan do asia arrogance parce que do e kumbolo ko re ka gele non kon ata ne ka gele kele sile le fonyo ngo bawna la o fonyo ngo na ni ko kan jugu fele bi ku sisi ani ko kan jugu sisi na kon na jugu to bi sisi na o de kama ne sike ma fi na ko kon na jugu fanga be ka bone o gili be ka bo o kama shi be ka bone parce que et quel est comment est adon comme gelen mais adon tu veux calama est-ce que nous consommons quand je connais toi là et tu portes calama mal ko mais comment ko mi fait ka ko yam sonu sonon de yede ni kile kala ko kan fala avec ko yam sonu ni la ke ka kuma à la mel dabla à te pordo por avec dabla te ka tayini nga fa na mo fait ça kambe shini ni prango sola bon mal ko ni prango sola de émission be ni prama suro wa Allô? Oui, bonjour madame. Allô, bonjour. Ça va, on vous entend très bien, oui. En fait, je voudrais participer à votre émission. Avec plaisir, allez-y madame. La rédaction de la RFM vous invite tous les jours de la semaine, du lundi au vendredi de 10h à 11h, à vous exprimer librement sur nos antennes. Appelez tout de suite